Folini tanube ambolo kanyeshi Horian TV lajeli kebaga belajilima malikono ani mali koka au bisimila au ka bamanaka kunafuni keneka ka bembi tarata ma fevrier kalo kile kononton samba fla muga ani kile amena munu kono kuma nyefo au nyena bakruba fola Tanawo tane akramoko ba sidina Sheikh Umaru Sidu Kulubali El Farouk oye ladaye abulu abe tane do kala belebele kenesigi areka duba konana bako jikroni herema kono nerekoro kabe kunu tane ma feri kalo kleshigi samba fla muga anikele okoni kladu dafa kenesigi da bako jikroni akramoko ba ale reka du belebele bayin konana ore binake onga kuno funi yola kuma boy amana munu soroka farauka jamana kuna fana worowla ninga faraje fa wore kibaro ambe ulu kono kuma wala awye aw bismillah ko kura aw ka bamanaka kuna fone kene ka sone amina munu kono kuma nyefo awye tene revolution ikmatini karamogo ba ela Sheikh Umaru Sidu Kulubali abe tene do kalam belebele kenesigi ayraka duba konana bako jikroni herema kono nerekoro kaben kunu tenema fevrier kalo kleshigi samba fla muga ani kele aye o kene belebele koni sigi akara mogo ba ela Sheikh Umaru Sidu Kulubali ale kera misala tawro nyimande jema bela jilinge kadaka amakulunge duwula shu ani kle faruku ka fraka kalandonga obe duwula wala sa alabsega anga kisi chugamina ka bo jien tawro maninga la hara here noya on bela jilinge ale ka langini kera wala sa jema bela jilinge mesega na chugamina kanda konnena ala ka dine obisega bo fasan kolon konnena chugamina ela Sheikh Umaru Sidu Kulubali ale kera o misala tawro nyumaye o misala do de kera o misala do la belebele ye tene do kalanye ninga fara onanyo ngono ko ani dongo do abe wajulu kene munu sigi olu bela jilinge misala tawro ye o de sefe Horian TV togola o jimasina go ale tumbe kunu tene do kalan kene ka nene aw ale jamunu soro kana an sama anga nyamada ofe Teneshu wajulu kene temenen kofe min mayara wajulu kelaw ka dangile Sidna Sheikh Umaru Sidu Kulubali fe tenen kle kuru kara bela jelen kera ala wele ani ala kosmaula ka kene tenen fitri la fa wati ukoni ye do kalam belebele min beke wola daina klina min maya tumbe Sidna Sheikh Umaru Sidu Kulubali Faruku ale yere bolo do kala min fle la dado tene o tene mi baraw bila teme islamiya dubba kono ni Qur'ane kalaw kira kan soliw daleletul kairi kalaniw ani anyana chama wa kumi be ni do kala belebele na ode alibi kaseka an yere masurnya daliba mala ka ala wele a wele suguya chama na chogo mina ala biseka an yorofle ni Mamadul Mustafa kishi ani nema bi aye ale lahoroma oluye ni tene nasa Faruku jiginen kofe ka selini silamew ye abi talike safo ale selilila ela Sheikh Umaru Sidu Kulubali tiɲɛ tabaw Muhammad Sheikh Umaru ani adogo olu kɔni willa ka duwaw kolo gɛlɛnw ka olu kala duwaw minnu kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen kɔni ye nimisi wasa ka o sɔrɔ a la nin duwaw kala in kɛnɛ kan maa caman o tun bɛ diinɛ ɲɛmaw fo ka taa se hali bi kalanden caman ma minnu bɛɛ lajɛlen nakun ye kelen ye ala bi se an yɔrɔ filɛ ni a ka hinɛ ɲɛw ye cogo min na ka sabu kɛ tɛnɛ bonya hɔrɔma ani valeri minnu bi a la o duwaw kala ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ sa Faruku yɛrɛ ye kuma ta a ka kumaw kɔnɔna la a ye maaw hakili lajigi hali bi arajaba kalo ale bonya a valeriw ani a hɔrɔmaw la mbado aka do ala ni manto imbonye ni bonye chaman bayi mi nyogona meke folo mando nye obmana obonye wala belebele do de ye ala ye kaloba munundi amma ane ala ye domba munundi amma ane ala ye wati ba munundi amma o kera bonye ala fe keke Muhammadu mando ye mi bonye ngo meke mando wore madun
an kun dalen filɛ kalo min kan n'o ye arajaba ye a k'a dɔn san kalo la belebelebaw olu dɔ de ye arajaba ye ala ko kuranɛ kɔnɔ sura tawba a ko inna iddati shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal ardi minha 4 hurumun ala ko ala ye san kalo jate kɛ 12 ye don min a ye kabakolo ni dugukolo da o tumana o kalo 12 cɛla ala ko ale ye kalo 4 de tɔmɔ k'o kɛ hɔrɔma kalo ye minha 4 hurumun ko san kalo 12 cɛla ko kaloba 4 de b'a la ale ala ye minnu kɛ hɔrɔma kalo ye madu hɔrɔma kalo 4 kelen de b'a danna tɔ 3 tugulen don ɲɔgɔn na kelen min b'a danna o de ye arajaba ye an kundalen filɛ o min kan nin madenw 3 min tugulen don ɲɔgɔn na o de ye zulqaada zulhijja muharram seli furancɛla kalo seliba kalo ani jɔminɛ kalo o kaloba 3 o bɛɛ ye hɔrɔma kalo ye wa 3 bɛ tugulen don ɲɔgɔn na mana hɔrɔma kalo kelen min b'a danna san hɔrɔma kalo 4 na o de ye arajaba ye badenw ala ye bonya caman ba ka arajaba kɔnɔ dɔw tɛ se ka bonya minnu fɔ ka se a da la o bonyaw la belebele Seydatu Aminata muso min ye diɲɛ muso bɛɛ da ni kira laban bangeni ye ala sɔnna a ma a jɔra kira laban kɔnɔbara la ka bɛn arajaba kalo in de ma badenw bonya bi da o de la badenw Muhamadu nɔfɛ caman ye kalan de ye k'i sigi k'a lajɛ dɔrɔn o ye kalan ye k'a ka kumakanw lamɛn o ye kalan ye ka miiri a la dama ni ŋaniya ɲuman ye nin bɛɛ ye kalan de ye o de la ala ko a ka hakɛ la lakadi kana lakum fi rasulillahi uswatul hasana ko Muhamadu kɛra an ye ladegelifɛn cɛɲi ye n badenw ala mɛ anw garijɛgɛ kira yeli la ala mɛ an garijɛgɛ a nɔfɛ taama la ala mɛ anw garijɛgɛ an n'a ka sigi k'a lajɛ ala mɛ anw garijɛgɛ yɛrɛ ko an bɛ sigi k'a ka kumaw lamɛn mɛ ala sɔnna a ma cɛw ye nɔw bila sɛbɛnfɛnw na a ka lakaliliw la ka bɔ a ma anw bɛ waaju n'o o de ye ɲan'an se do cɛ ala ma o la n badenw nin dɔw la belebele ninnu kun bɛ kira nɔfɛ kisi nama ba ma an'u bɛ kɛ ka caman u nana se kaburudon dɔ ma su caman bɛ kaburudon in na kira y'i jɔ min kɛ bɛɛ jɔra kira nɔfɛ kisi nama ba ma kira ye kaburu ninnu lajɛ a mɛnna a bɛ kɛ ka kaburuw lajɛ a sera hakɛ dɔ la a kasira fo ka kasi gɛlɛya a ɲɛji bɛ kɛ k'a ka fini ɲigi ɲɛji boli ka caya fɛ kira kasira fo ka se o hakɛ la min kɛ kasi surunyalen a ye dugawu kɛ a tilalen dugawu la Sawubana y'a ɲininka a ko ala ka kira Muhammad sallallahu alaihi wa sallama an b'i kuma bɔ n'an fa n'an baw ye n b'i ma ni ala ye yala e ni kaburuden tunga ninnu lajɛ i mɛnna k'u lajɛ i ma da o ma i kasira fo ka ɲɛji kɛ ka guloki disi da ɲigi yala mun de kɛra n'o y'i bila kasi la ni jɔyɔrɔ in na tan badenw Sawubana ye kira ɲininka min kɛ kisi nama ba ma kira ko a ma a ko i k'a dɔn ya Sawuban e Sawubana an filɛ kaburu dɔ dingɛ minnu ɲɛkɔrɔ nin ne ye lajɛli kɛ ka n'u ma min kɛ n y'a sɔrɔ u bɛ kɛ ka ɲangata de u kaburuw kɔnɔ i ɲɛ bɛ kaburu minnu na nin ye a tigi bɛɛ tun bɛ ɲangata de la u kaburuw kɔnɔ ɲangatalana walima ɲangatalilana ɲangata min ni gɛlɛya t'a kɔfɛ a ko ne y'o de ye
u hinɛ ye minɛ u makari ye minɛ o de ye n bila kasi la Sauban a ko nka i k'a dɔn tuma min na ne ye Ala wele u ye ko Ala ye ɲaŋata fiɲɛya u kan ɲaŋata min kun bɛ kɛ ka da u kan masiba min kun bɛ kɛ ka da u kan tuma min na ne ye Ala wele u ye Ala ye ɲaŋata ta ka b'u kan badenw kira ye nin fɔ min kɛ kisi nama b'a ma a ko Saubana a ko i k'a dɔn ni maa ninnu kun bɛ ɲaŋata min na u filɛ masiba min na nin ye u kun bɛ masiba min na ne Muhamadu kalela Ala la Ala min ye n kɛ kira ye n'a y'a sɔrɔ u kun ye tile kelen dama sun arajabakalo kɔnɔ walima u ye su kelen dama si u ɲɛna arajabakalo kɔnɔ Ala batoli la n kalela Ala bonya na ɲaŋata min y'u sɔrɔ nin ye ni kun tɛ n'u sɔrɔ abada badenw nin kɛra min kɛ Saubana ye kira ɲininka a ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ko tile kelen su ni dama ani tile kelen siɲana dama rajaba kalo la o bɛ kɛ sababu ye ka kaburu ɲaŋata ta ka bɔ maa kan wa walima o bɛ se ka kɛ sababu ye ka maa kisi kaburu ɲaŋata ma wa kira ko kosɛbɛ a ko Saubana ne Muhamadu kale Ala la Ala min ye n kɛ kira ye maa min ye tile kelen sun arajaba kɔnɔ maa min ye su kelen dama si a ɲɛna arajaba kɔnɔ i m'a dabɔ foyi kama fo Ala ɲinini fo baraji ɲinini fo Ala kɛ sadiri ɲumanya min bɛ Ala bolo fo o nata a ko Ala bi o sara i ye de san kelen Alabato minɛli baraji la san kelen Alabato minɛli baraji o kɔrɔ i ye san min tile bɛɛ sun k'a su bɛɛ si ɲɛna nafila la o baraji mana bɛn hakɛ min ma dɛ ko arajaba tile kelen sunni a n'a su kelen si ɲɛna ko Ala b'o valeur de d'i ma o la n badenw nin kuma in ye kumakan surumani ye kumakan den kelen de don mais n'a miirila ka taasi hakilima t'i tɔ to bilen arajaba bonyali la o la n badenw a k'a dɔn kaloba bɛna yanga kaloba bɛna jɔ hɔrɔma kaloba bɛna yanga kalo min bonya n'a samandiya dɔw bi dɔ de fɔ a la n'a se ka fɔ ka se a da la o la a b'an bɛɛ k'an k'an jija an k'an cɛsiri k'an labɛn ka arajaba kɔnɔ ni Ala hinɛ na k'a jira an min na an ye se min na la Ala bato la an ye se min na Ala ɲumanya la an ye se min na k'an yɛrɛ surunya Ala la a kɔnɔ an kana an tɔ to o la. Ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛra nɛgɛ kaɲa 21 tɛmɛnen ni sanga 30 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ye hali bi ni folikanw ye ani ka faruku sɛnsɛn ni Mawula Yaasa dɔnkili ye kala yɛlɛ nka sani o cɛ komite caman olu tun bɛ kɛnɛ kan minnu bɛɛ lajɛlen foli kɛ faruku la ka sabu kɛ wajulu minnu ɲɛnɛmayara u ka sigidaw la olu wajulu ninnu kɛra bonya ani karama ye an bɛ dugawu de kɛ Ala ka tɛnɛ nata yira an na. o bɔlen kɔ hali bi an bɛ to Jamiyatu Hikmadine ka kunnafoniyaw kɔnɔna na an bɛ alɔdiya k'a fɔ Jamiyatu Hikmadine ye jɛkulu min sigilen don alisilamɛya diinɛ dɛmɛni kama o de ye hukumu kɔnɔna na u karamɔgɔba Seydina Sheikh Umaru Seydou Kulibali El Faru su ani tile a bɛ wulikajɔ la walasa ka se ka Ala ka diinɛ bɔ fasa kɔlɔn kɔnɔna na cogoya min na wa baara in senfɛ a ma saliya abada ni mɔgɔw kalanni na a ye karamɔgɔw caman kala Jamiyatu Hikmadine tɔn kɔnɔna na minnu bɛ se ka wajulu kɛ i n'a fɔ ale Faruku yɛrɛ o karamɔgɔ dɔ ye Mukutari Berete ka bɛn kunu ntɛnɛn ma février kalo tile 8 san 2021 an karamɔgɔ Mukutari Berete a ye wajulu kɛnɛ belebele ɲɛnamaya Jikɔrɔni Kurakaw fɛ yen wajulu kɛnɛ min hukumu kɔnɔna na maaba caman olu tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na minnu bɔra Bamakɔ a n'a Tɛnkundugu la ka fara Révolution Hikmadine tɔndenw kan ni ka fara kanuɲɔgɔnw caman kan mun nana nin kɛnɛ belebeleba ɲɛnamaya an karamɔgɔ Mukutari Berete fɛ ka se ka faamu sɔrɔ nin kumakan na o juma sinaw ko ale bɛ ɲɛfɔli caman k'an ye Hɔrɔnya TV tɔgɔ la.
Tene février kalo kile 8 arajaba makono ale kile 25 wajulu kene bilibili ɲɛnɛmayara jikɔrɔni kurakaw fi kati ale cercle kɔnɔna mande ale marakafo o kɔnɔna la ni wajulu kene ala bena Ikmadin Islamia committee ka bureau ka fara jikɔrɔni kura committee lamunu kan a wajulu ɲɛnɛmayara Ustaz Mokhtar Berti Imam Abdullahi Dumya ani Ustaz Abdullahi Haidara ni maa saba nunu fɛ ni olu ye El Murshidina ale maaw olu kɔni ye tiɲɛ don Faruku ma kɛnɛ sɔrɔ nka jikɔrɔni kurakaw u ma nimisa fiyewu ni Ustaz Mokhtar Berti ale ka walawalaliw olu kɔni ye maa caman kɔni ye nin wajulu kɛnɛ shiriya jikɔrɔni kura ani a lamunu denw na sojɛnikaw olu fana tun bi a kɛnɛ kan ka fara hali sisan Kanajigila Mamaribugu ani u lamunu maa tɔw bɛɛ lajɛlen kɔni kan jikɔrɔni kura dugutigilakaw ma to kɔ ka fara a karamɔgɔlakaw kan Ikmadin Islamia jɛdenw ni u kanuɲaw olu caman kɔni ye nin wajulu kɛnɛ in fɛnɛ kɔni shiriya nɛgɛ kaɲa 23 sanga 30 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔn ko Al-Murshidina maaw donna kɛnɛ kɔnɔna la o bisimilalen kɔfɛ kalandenw olu nara kana walandaw kana olu kɔni larawi o bɛɛ kɔfɛ sa Ustaz Mokhtar Berti a ye wajulu kɛ wajulu minnu kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen ni soma sama o kɔni taara bi an bolo n'i kɛra silamɛ ye ka ban e k'i kun i yɛrɛ kan n'i ka silamɛya ye dɔrɔn i taara i ka misirilata la i taara i ka ciw la i ka silamɛya baara kɔnɔ mɛ an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'an cɛsiri k'an se kɛ ala ka diinɛ dɛmɛli la mɔrɔ anw fɛ yan bi o faamuba ka dɔgɔ wulibali don dɛ mɛ diyagoya de don nin baara min filɛ ka kɛ yan nin Ikmadin Islamia fɛ a n'a tɔndenw fɛ mɔrɔ diyagoya don silamɛ bɛɛ kan i ka nin cɛsiri ni nin wulikajɔ ɲɔgɔn kɛ ala ka diinɛ dɛmɛli la yanni nɔgɔmali cɛ ka di ala ma wulibali don dɛ maa o maa ma ala ka diinɛ dɛmɛ a tiɲɛ kan ni wulikajɔ ye ni nin ye ani ka nafolo ye mɔrɔ laara don i ka nin jigi da alijinɛ kan abada ala y'a ka alijinɛ da ka sɔngɔ min kɛ a la o de ye muminunw ni ye an'u ka nafolo wulibali don dɛ maa o maa ma ni a ka nafolo don ala dɛmɛni sira kan mɔrɔ i sara sacogo o sacogo la hali n'i sara k'i to alikaba de kɔnɔ mɔrɔ lahara don kisi t'i ye abada wulibali don ala ye diinɛ dɛmɛni k'i diyagoya de ye silamɛ bɛɛ kan aw minnu aw dara ala la aw sɔnna ala ye wulibali don mɔrɔ hali n'a sɔrɔ ala ma nin kuma fɔ ala ma jɔ nin kan mɔrɔ n'anw k'an kɛra silamɛ ye k'an dara ala la yala koba jumɛn bɛ dugukolo kan n'a ye se ka taa ɲɛ ka sɔrɔ a ma dɛmɛ o ye jumɛn de ye mɔrɔ bi an bɛɛ tɛ kule la wa bɛɛ ŋɔnɔw tɛ ɲini ka bɔ wa mali ka kala mali jamana cira jogojuguya cayara ala kota bonyana bɛɛ tɛ kulo la bi mali kɔnɔ wa wulibali tɛ di mɔrɔ n'i y'a ye jogojuguya bonyana jogojuguya kɔrɔtana mɔrɔ a dɛmɛna de jogojuguya kɛbagaw fɛ o de ye jogojuguya kɛ valeri ye wulibali tɛ i bi bɛn n'i woloden ye mɔrɔ ni dugu ninnu mɔna yan den san 8 san 10 ni damadɔni sigarɛti b'a bolo kare kɔnɔ k'a min ni ko ala ma nin ye sigarɛti de ye wa n'i ma farati a b'i ba nin wulibali tɛ di mɔrɔ sabu ka da kan silamɛw y'u sigi de ka silamɛya diinɛ ta k'o kɛ yɛrɛ ye ko ye silamɛya e y'i ka diinɛ de yɛrɛ y'i bolo nin ye n'a dɛmɛna ala dɛmɛna e ye n'a ma dɛmɛ ala i ka diinɛ b'i bolo wulibali tɛ bi an ye silamɛya kɛ ten de k'an bolo d'an sen kan ka diinɛ to misikɛnɛya kɔnɔ o de ye jogojuguya kɔrɔ ta bi fo k'a ye n kɛ silamɛya sanfɛ wulibali tɛ an denw n'a mɔdenw bɛ baara min na nin jamana in kɔnɔ yan mɔrɔ ala kota sira kan ala marabɔ sira kan bilahi
hali kunu bamana kafiru kuto so mima o de ba nga sella du kono munu dara alala usona alay sutu bo misiri kono kletu bo misiri kono mais fami menyini bari kono o de be nyina nga misiri sella ko so kono wuli walte ni anga sella denga unu demso ye billahi ijigi bitige silame ala ka sababu ki ujogoye moro anuka la halaw mena ya bolo da seka jaku ya do jogo ya min de mene fleni obe kan de na modo nyekoro ko de chinye wo de civilisation o de nyele bebu giri odeka wuli balte mena ya soro yuru ya nde jogo do ni ala ko sira tamali jogo do ni ala ko kena boya ni tamalu moro nu ku labena no labela wiye biya me kulemi na sama soranto wuli balte moro ala sona ka one ke bi misiri chama digu yi wuli balte me ananga misiri chama mali kono bi koni yamoni moro o ma jume ne be mali yawna nulu lafiya le wuli balte me se yi ko kunu doni doro billahi munu ye bamana ye kafiri fiu jo sono ani fashu sono muru olu ka nyenamaya beke ni jamana in wona ya ka balo herela ka saherela ulu ka kafiriya wuli balte me wandara alala kaune alanye sere bawye misiri charana shisoye me ni mi mafara balauka muru bona lawa shuni kle misiri mi goro banguna shuni kle gelebe ka shuranga shuni kle kanga boli kana ala nyini misiri kono meni minti fara toro ni debuka moro tika kwala kabiri e kanga tiendo wala billahi moro jogo inido atange na masigi jogo nyuma ya ima kanzike jogo temelila jogo nyuma kono mi kumba feya amugo billahi minna moro anto soro dugukolo ka abada nɛgɛ kanɲafu sanga 45 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ni wajulu kɛnɛ in kɔni forila ni dugawukolo gɛlɛnw kɛli ye ani maa caman sɔrɔli ka fara ikmaldini islamiya jɛdenw kan an ka diɲɛ ka ala ka diinɛ dɛmɛ an bɛ dugawu de kɛ hali sisan ala ka wajulu kɛnɛ o seereyali nɔgɔya an ye. O bɔlen kɔ an bɛ alɔdiya k'a fɔ mali kɔɔri baarakɛlaw ka tɔnba olu tun bɛ lajɛrɛ min na o kɔni kun kɛra lajɛrɛ min senfɛ u bɛnna hakilina damadamaw kan n'o de ye kɔɔri sɛnɛ a bɛ se ka don ba la cogoya min na halisa nafa o bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na kɔɔri ko la anw ka jamana kɔnɔna na min senfɛ an ka furancɛla fanga minisiri ɲɛma ni o ye Mutari Wani ye ale tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na ka se ka faamu sɔrɔ nin kumakan na an ka ɲɛfɔliw lamɛn Hɔrɔnya TV tɔgɔ la. Kɔɔri sɛnɛnaw ka sigi min kɛra o ye hakili jagabɔw kɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛnkan sɛbɛn kelen bɔ u nana min kɔnɔ kuma kalan jamanakuntigi ye Bandaw o tɔgɔla mɔgɔ ɲɛna n'o ye Mutari Wani ye n'o y'an ka premier ministre ye. Minnu kɛra filiale nouveau la o nana yira mɔgɔw la yan hakilina wɛrɛw farala kan donc n'i y'a lajɛ a ka ca donc u ye kumabaw de tɔmɔ k'o fɔ yan kumaba fɔlɔ ye min ye o ye nɔgɔko nɔgɔ bɛ sɔrɔ cogo min na a yirala k'a fɔ ko ka nɔgɔ ɲinili sanni k'a di cikɛlaw ma ko k'a to CMDT bolo san 2 wa san 5 k'a lajɛ ni min bɛ bɔ o la o ye fɔlɔ ye filanan ye min ye cikɛlaw ka organisation ye o ye min fɔ k'a gɛlɛya o ye k'u kalan sariya minnu b'a to ni o organisation bɛ sigi sen kan u bɛ baara kɛ cogo min na sabanan k'u kalan baaraw kɛ cogo la u ka organisation kɔnɔ sabanan ye min ye naaninan ye min ye o ye an ka dugukolo sɛnɛlen do yɔrɔ caman na fanga bɛ se ka don a la cogo min na ko ka a lajɛ dugukolo tɛ kelen ni bɔra Kucala la ka taa Fana ka taara Buguni a dugukolo mako bɛ fɛn minnu na u tɛ kɛ kelen ye donc k'a lajɛ ɲininikɛlaw k'a lajɛ dugukolo kɔɔri bɛ sɛnɛ yɔrɔ o yɔrɔ dugukolo na mako bɛ nɔgɔ min na o ka ɲɛdɔn pour que o ka se k'a fɔ cikɛlaw ye pour que sɔrɔ ka se ka yiriwa bon o n'a ɲɔgɔn caman ani cikɛlaw ye min fɔ ko ka kɔɔri sɔngɔ ko k'o ɲuman di u ma donc an bɛ hakili sigilen don n ko ni ninnu sera ka sabati a ka ca Ala fɛ n'an ye sanji ɲuman sɔrɔ
kɔɔri kan ka se ka sɛnɛ san wɛrɛ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko sɛnɛ ani baganko minisiri kɔɔri sɛnɛna mara mun na o guvɛrinɛriw ani an terila ka jamana 2 mɔgɔw ni o ye Burkina ani Côte d'Ivoire ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan. An bɛ dugawu de kɛ hali bi Ala ka farigo mɛn an ɲɛ, Ala ka anw yɛrɛ kɛ kalanden ɲuman Elhaji Seku Umaru Seydou Kulubali kɔ. Mutar Berete a bɔra ka laseli min kɛ Ala ka a kɛ an n'a bɛɛ lajɛlen ye alijinɛ sara ye. O de fana bɛ anw sɛnsɛn ni ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. O tuma Sinayogo ale sera ka ja minnu fara ɲɔgɔn kan ka bɛn bi tarata ma février kalo tile 9 san 2021 ne ni aw an ka ɲamada o jaw fɛ. An bi nɔnkɔn kari kɛ ka taa Inde ale jamana kɔnɔna la nin waati in na ka kɛɲɛ ni bɔgɔ belebele dɔ ale wulili ye ani jijugu dɔ o kɔni tɛmɛnin ye. Maaw b'a la ka ɲini nin waati kofɔlen kɔni na Inde ale kaɲangalanfa o kɔni fɛ. Bilan laban minnu tun bɛ yen o tun ye maa 18 bɔnɛlen u ni na, maa 200 olu kɔni tununnen don wa olu ɲininiw bi senna nin waati kofɔlen ninnu na. Maa minnu tun b'a la ka baara kɛ baraji la, an ko baraji min ma ko baraji hydroélectrique ni o tun ye baraji dɔ jɔlen ye cogo min ka se ka courant yakubaya o maa caman olu kɔni bɛ nin maa kofɔlen kɔni na. Dɔw taara jiwoyo yɛrɛ kɔni fɛ, bɔgɔ o kɔni ye dɔw tunu wa nin waati kofɔlen kɔni na dɔw yɛrɛ tun bɛ ka u ka baganw gɛn, olu bɛɛ lajɛlen kɔni jasura nin kɔni kɛwale o kɔni fɛ. N'i ye nin baara kofɔlen kɔni ta k'a lajɛ a sɔrɔla fɛn min fɛ o de ye gilasikuru belebele fana o jiginni Limalaya ale kɔni kɔnɔna kɔni na. Fanga tigilamaw kɔni y'a yira k'a fɔ nin waati kofɔlen in na fɛlɛ ni dabaliw b'a la ka sigi sen kan hali bi cogo min ka se ka maa tununenw ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni labɔ. Hakililajigi don san 2013 nin waati kelen ani nin marabolo kelen kɔni kɔnɔna la jiwoyoba dɔ kɔni nara min kɛra sababu ye ka maa 600 ka olu fana bɔnɛ u ni na Inde ale jamana kɔnɔna la. Ale kɔni ti jamana ɲɛmaa ye bilen nga Donald Trump ale sisan a bɛ kiiri tigilamaw ɲɛfɛ États-Unis ale jamana o kɔni kɔnɔna la. Nin kɔni bɛna don tariku la ni o ye gafe kɔrɔw olu kɔnɔnaw kɔni ye. États-Unis jamana ɲɛmaa fɔlɔ don min jɔra kiiri tigilamaw olu kɔni ɲɛfɛ wa siɲɛ 2 fo ka se o kɔni na. Donald Trump nɔmilen don k'a fɔ nin ye a san 1 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ye. Wasadenw tun wulilen don a nɔfɛ a ka se ka baara bila waati min na a yɛrɛ tɛgɛ tun bɛ caw olu kɔni na. États-Unis jamana ɲɛmaakɔrɔ Donald Trump nɔmilen don tuguni k'a fɔ a ye maaw wuli ka bila gouvernement la ani a sen bɛ ko la ko min ni a nɔfɛmaw kɔni taara Capitole kɔnɔna la janvier kalo tile 6 tɛmɛnen ka se ka taa maaw kɔni jaso ani ka fɛn caman ka olu kɔni salo ka bɔ ni o ye. A kɛra sababu ye ka maa 5 ka olu kɔni bɔnɛ u ni na. Sénateur minnu bɛ yen ni o ye wasadenw ye olu de bɛna lajɛ n'a y'a sɔrɔ Donald Trump a nɔ bi ko la bingani minnu kɛra nin waati laban ninnu na wa cogoya min na Donald Trump ka se ka kaso yɛrɛ kɛ. Barack Obama ka fɛlɛtɔn démocrate maaw mago kɔni bɛ Donald Trump ka fɛlɛtɔn républicain maa 17 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko o kɔni na cogo min na olu ka se ka na u dɛmɛ nin baara in kɔni na. Wa maa minnu bɛ yen ni olu ka ɲi ka seereyaw kɔni kɛ olu bɛɛ lajɛlen kɔni welelen don nin kɛnɛ in kɔni kan. Donald Trump ale kɔni tɛna seereya kɛ nka wasadenw kɔni y'a yira k'a fɔ nin baara minnu kɔni bi senna nin waati in na Donald Trump nɔmilen don k'a fɔ a ye maaw lawuli ka bila jamana soba Capitole o kɔni na wa laɲini min bi a la o de ye Donald Trump kana se ka a kanbɔ jamana ɲɛmaaya kalafili foyi nɔfɛ États-Unis jamana kɔnɔna la bilen. O tɛmɛnen kɔfɛ jamana ɲɛmaaya birifini min dan bɛ a kan n'a yira k'a fɔ a nɔ bi ko la o bɛɛ lajɛlen fana kɔni bi minɛ a la nin waati in na. Nka ni Donald Trump kɔni n'a yira k'a fɔ a sen ti ko la a bɛ se k'i kanbɔ jamana ɲɛmaaya nɔfɛ tuguni waati nataw olu la k'a sabu kɛ États-Unis sariya sunba bi o jɛn di u ma. An bɛ taa Israel ale jamana kɔnɔna la u ka minisiri ɲɛmaa Benjamin Netanyahu kɛ bi a nɔfɛ nin waati in na kiiri tigilamaw olu kɔni fɛ
gouvernement ɲɛma o kɔni don ni o ye ministre ɲɛma o kɔni ye nin fɛnɛ ye bɛ don tariku la Israel ale jamana kɔnɔna la Benjamin Netanyahu ale fana kɔni ye ministre ɲɛma gale ye min tora baara la ka se ka taa ka kiiriw jalatigɛ kiiri tigilamaw olu kɔni ɲɛfɛ Israel ministre ɲɛma jɔra kiiri tigilamaw ɲɛfɛ tɛnɛn tɛmɛnen kɛnɛ min kan a y'a yira k'a fɔ jalakili minnu fɛn talen don ka ɲɛsin ale ma o si tɛ tiɲɛ ye i n'a fɔ frodi danayabaliya ani yuruguyurugu o ni a ɲana bɛɛ nin kiiri ninnu donna kabini mɛ kalo san 2020 nka a kiiriw kɔni lasumayara k'a sabu kɛ diɲɛ yɛrɛ lahalayaw ye nin waati ninnu kɔni na Benjamin Netanyahu n'i y'a ta k'a lajɛ Israel ale ministre ɲɛma don nin ye a siɲɛ gale ye o fɛnɛ ka kɛ ka taa jɔ kiiri tigilamaw ɲɛfɛ k'a to baara la an bɛ sigi o yɔrɔ in kan wa dɛmɛ foyi kɔni tɛ yen bonyala ani k'a fɔ ministre ɲɛmaya birifini bi a kan a ti se kiiri o si kɔni tɛ nin ma kofɔlen ye wa ni kofɔlen ninnu kɔni ninnu donna ani k'a yira k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen kɔni da jɔra nin ma kofɔlen in na san 10 ka so o de b'a la k'a makɔnɔ nisɔngoya taamakɛla caman olu fana kɔni tun bɛ fɛn min ye tribunal ale ɲɛkun tilenna cogoya min ka se ka a wajibiya Benjamin Netanyahu kan a ka taa ka bɔ Israel la ale jamana ɲɛmaaya la ka sabu kɛ nin ye a san 15 ye Benjamin Netanyahu a bɛ Israel ale ministre ɲɛmaaya o la o fana ye ko ye ko min ni o ɲanama degi ka kɛ Israel ale jamana fana kɔnɔna la Nazarala jɛkuluba Union Européenne wasaden min ka baaraw ɲɛsin bɛ Nazarala jɛkuluba Union Européenne ni jamana gɛrɛw cɛ taama ma maagɛrɛ tɛ a tɔgɔ Joseph Borrell wasaden tɔw kɔni ye wele bila a ma a ka baara ka o kɔni bila ka sabu kɛ a ka taama ye taama min ni a kɛra maloya ani kumashulu ye Nazarala jɛkuluba Union Européenne jɛkuluba bolo ka kɛɲɛ ni wasaden dɔw olu ka kɔrɔfɔ kɔni ye Joseph Borrell ale ye taama kɛ ka taa Moscou Rusikaw olu kɔni fɛ cogo min hali sisan ka se ka taa kuma ɲɔgɔnya kɛ ni Rusi jamana ye ka kɛɲɛ ni Rusi jamana kɛli ye ka maa 3 Nazarala wasadenw na ka olu gɛn pewu ka bɔ u ka jamana kɔnɔna la k'a fɔ u y'u u sen don taama la nisɔngoya taama min tun b'a la ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Vladimir Putin ka fanga senamatɔn maa ɲɛma Alexei Navalny ale kɔni ma a bɛ tali kɛ wasaden caman na minnu kɔni y'a yira k'a fɔ Joseph Borrell a ka taama ka taa Rusikaw fɛ dɔgɔkun tɛmɛnen a kɛra kumashulu o kɔni ye Estonie wasaden min bɛ yen n'a tɔgɔ Rio Terasa ale ye lɛtɛrɛ dɔ kɔni bila ka ɲɛsin Commission Européenne maa ɲɛmaaba o kɔni ma k'a ɲini a fɛ a ka nin maa kofɔlen kɔni wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ o kɔni na wasaden kɔfɔlen kɔni y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ale ka kɔrɔfɔ kɔni mɛnnen kɔfɛ maa caman kɔni sɔnna wa maa caman y'a sɛbɛntiya k'a fɔ Joseph Borrell ale kan ka baara ka o kɔni bila a bɛ taa se wasaden 50 o ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko o kɔni ma Joseph Borrell a yɛrɛ fanfɛla la a y'a yira k'a fɔ siga foyi kɔni tɛ min na Rusi jamana u kɔni tun sɔnna sigi k'a fɔ baw olu kɔni ma wasaden min bɛ Faransi n'an k'a ma ko Bernard Guetta ale fana kɔni y'a yira k'a fɔ Joseph Borrell ka kɛta minnu kɔni filɛ nin ye ale bi a jukɔrɔma don ka maaw hakili lajigi k'a fɔ tɛnɛn nata Joseph Borrell ni ale ye minisiri ye walima ale ye wasaden ye min ɲɛsin bɛ Nazarala jɛkuluba Union Européenne ani jamana gɛrɛw cɛ bɔ ma a kɔni ka ɲi ka taa hali sisan ka taa minisiri tɔw yɔrɔ la cogoya min na ka se ka taa yafa deli ani ka taa walawalaliw ka taa olu kɔni kɛ. An bɛ taa Nigeria jamana kɔnɔna la u ka dugu min bɛ yen ni a tɔgɔ ko Maiduguri ale bi Borno ale marabolo o kɔni fɛ nin tun ye a dɔgɔkun 2 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ye banbaci wale tigilamaw kɔni tun ye nin dugu kofɔlen kɔni bila finya o kɔnɔna la
ni o de ye dibi jugu ye ka sabu kɛ u tun ye u ka kurantɛmɛsira baw ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka olu tigɛ ka cogo min maa kofɔlen ninnu kana se ka kuran sɔrɔ cogo min na. Maiduguri jigisigi bɛ nin waati in na k'a fɔ u bɛna yeelen sɔrɔ waati telima o kɔnɔna la. Cakɛ bonda min bɛ yen n'an k'a ma ko TCN o ye cakɛ bonda ye min ɲɛsin bɛ kuranko baaraw ɲɛnɛbɔli o kɔni ma. Maaw kɔni y'a yira k'a fɔ olu yera nin yɔrɔ kofɔlen kɔni na nin ye a siɲɛ 3 kɔni ye kalo kelen o kɔni kɔnɔna la. Bamaci wale tigilamaw kɔni bɛ kurantɛmɛsira ninnu ni o ye ligne haute tension ye ka se k'u bɛɛ lajɛlen kɔni laburuja ka Borno ale marabolo maa miliyɔn 3 ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni bila dibi o kɔni na. Ka kɛɲɛ nin kurantigɛ in kɔni ye gɛlɛya caman o sɔrɔla a la ka sabu kɛ kuran ale de bi kɛ sababu ye nin maa kofɔlen ninnu bɛ ji sanuma o sɔrɔ cogo min na jiko o kɔni gɛlɛyara kosɛbɛ. Borno marabolo kɔni lajarabilen don nin waati in na ni Bamaci wale tigilamaw ka wulikajɔ ye. Boko Haram kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa se groupe État islamique en Afrique de l'Ouest maaw olu kɔni ma u bɛ finitigilakaw jaso cogo min na u bi fɛn min ye finitanw u bi olu fɛnɛ jaso o cogoya kelen fɛnɛ kɔni na. Kuranko ɲɛnɛbɔso maa minnu kɔni filɛ u y'a yira u ka kɔrɔfɔ dɔ kan k'a fɔ siga foyi kɔni tɛ min na waati teliman kɔnɔna la maaw bɛna yeelen sɔrɔ yeelen min ni a bɛna kɛ yeelen nafamaba ye. San 20 kɛlɛ kɔfɛ Sudan ale jamana kɔnɔna la minisiri ɲɛma Abdalla Hamdok ale ye lase kɛ tɛnɛn tɛmɛnen k'a fɔ fangabulon kura ni o ye gouvernement ye o bɛna sigi sen kan min kɔnɔna la rebelle kɔrɔ maa 7 olu bɛɛ lajɛlen bɛna u yɛrɛ sɔrɔ a la ka kɛɲɛ sigi k'a fɔ ba ye min kɛra octobre kalo tɛmɛnen ale baaraw olu senfɛ. Gouvernement kura min filɛ nin ye a sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye cogo min ka se ka bɛn sabati Sudan ale jamana kɔnɔna la. O cogo kelen don finitigi maa 2 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ani groupe des forces pour la liberté et le changement o maa caman olu fana kɔni bɛna don ni gouvernement kura in kɔni kɔnɔna la. A gouvernement maa bi taa jɔ maa 25 o ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko kɔni na. Minisiri ɲɛma Abdalla Hamdok ye lase kɛ k'a fɔ nin gouvernement kura min filɛ a sigira ni bɛnkanw de ye ani waati jan sigikafɔbaw o hakilijagabaw bɛɛ lajɛlen kɔni kɔfɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka jamana kisi jigi ma dingɛ o kɔni kɔnɔna la. A ye nin kɔrɔfɔ in kɔni fɔ Khartoum ni o ye Sudan ale yɛrɛ faaba o kɔni ye. Baara gɛlɛnw olu kɔni b'a la ka nin gouvernement kura in makɔnɔ ka sabu kɛ kabini san 2003 2003 Sudan jamana a bi yɛrɛdama kɛlɛ la an ko a ma ko guerre civile sɔrɔ o kɔni laburujala El Bashir ale ka waati ka taa se lamɛrikɛnw olu ka ɲangini ma ka ɲɛsin Sudan ale jamana ma ani jamana yɛrɛ marako jugu fo ka taa se guerre civile olu bɛɛ lajɛlen de kɛra sababu ye ka Sudan ale sɔrɔ ka o kɔni laburuja min farala kan Sud Sudan ale ka yɛrɛma hɔrɔnya tali san 2011 o ye ko tɔ bɛɛ lajɛlen kɔni don ɲɔgɔn na. An bɛ waati min na i ko bi gɛlɛya belebele o kɔni bɛ Sudan ale jamana kan ka sabu kɛ bingani waleya min bi senna Darfur ale marabolo kɔnɔna la. Diɲɛ seleke 4 tɔnba Nations Unies maaw kɔni y'a yira k'a fɔ kɛlɛ kɛra sababu ye ka maa 300,000 ka olu kɔni bɔnɛ u ni na maa 2 ani dɔɔni olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye fiɲɛ kɛ u yɛlɛnso ye. a balima tebe hɔrɔn lajɛbagaw ne de bɛ dansigi kɛ bi an ka bamanankan kunnafoni na an bɛ dugawu kɛ an faso Mali ye ala ka Maliba in kolo suma ka madonna da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ bɛn ani kelenya ani basigi ni koto ɲɔgɔn tana ni ɲɔgɔn lamɛn ala ka o sabati Maliba in kɔnɔna na ala ka lakana sabati Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na ala k'o kan ya ka ala bonya kama ala k'o kɛ kira bonya kama an karamɔgɔ la hɔrɔma kama sɔli ala rasuli an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ ye halibi n'o ye Seydina Seku Umaru Seydou Kulubali El Farouki ye
ye sija ani kɛnɛya labanko ɲuman o bɛ masaramani bolo ala k'o di a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma ala ka mɔgɔ bɔ a la min bɛna jɔyɔrɔ ta diinɛ baarali hukumu kɔnɔna na hali bi an b'a ladenya k'a fɔ révolution Hikmatini muso denmisɛnnin n'o ye a jeune fu ye olu ka anniversaire o kɔni bɛ ka i sɛnsɛn ka gɛrɛ min kan ka bɛn février kalo tile 13 nata in ma n'o yɛrɛ kan ka bɛn samedi nata in ma min bɛna kɛ Sebenikɔrɔkaw fɛ yen 9e arrondissement kɔfɛ min senfɛ révolution Hikmatini jeune fu kelen bɛ ka wele bila diɲɛ alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan walasa an bɛ se ka nin domaine ɲɛnama ɲɔgɔn fɛ cogoya min na ka d'a kan kabako caman bɛ Jamiyatu Hikmatini jeune fu bolo o bɛna taa min yira limanaw bɛɛ lajɛlen na ka Musa valeur yira ka tila ka yira tuguni k'a fɔ Elhaji Seku Umaru Seyidu Kulibali a y'u dege min na u bɛ fɛ ka t'o yira limanaw bɛɛ lajɛlen na bɛɛ lajɛlen welelen don o de bɛ dansigi kɛ bi anw ka bamanankan kunnafoni na ka bɛn bi tarata ma février kalo tile 9 san 2021 aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni masaramani sɔnna